الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمين. الحمد لله رب العالمين آمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين آمين. إياك نعبد وإياك نستعين آمين. اهدنا الصراط المستقيم آمين. صراط الذين أنعمت عليهم آمين. الخير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين Bwakari biye juma ye lahoroma dondo wakati ki ika do juma donya fe anga ala deli wakati ki ika do anga sujunu chama bi kasrakati chama bo ukade ala ye sabula ayo fo kakon wakati ki ika do juma donya ika do afasa banti ali do kateme do bela jilenga wakati ko de la juma donya marché on vea amba nyine alislam bela jile fe mali kono mali koka anga je anga duwo ke jamana ye anga jika duwo kan nyere wakati ka anga jamana min do ay mali amba nyina allah taala fe akanga jamana suma akanga jamana basi ko dama do min dale do kanga jamana segere bwakara do nimbe minye bambanji ani mafala ni ngalondigala ni namarato ani jado ulu bine do anga jamana ka wakati ke ni wolola mina ni bora yoro mi allah taala de ba don abani nyetugu ani nyeleche obe alabulu wakati ke on dale do masa allah taala la an wakilu do ala deli ba wara foite ala kilingo ala on yi deli on ngani jamana ba mi nye mali kanga mali suma ni ma minu ni ma shido balu do no juro do anga jamana ka ala kodu ma mimbu nyina mali ko ala ni kodu ma ku nyina mali ko ni yu fa ku nekana karaba allah iku do jahannama na iko kika ala kama iko ka ika ala kama o ke muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam o ke magani madina barka kama o ke kurushu barka kama o ka nya alislam nyuma bele jele ka shuni sel barka kama on ga jamana kono ma minu ngo la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadur rasulullah minu mbala nu dine kanyi nu ka ala deli barka kabo hal na surla uluti islam yala bakasiri ko nube ala deli ala edebi ka ma nyuma do ni bele jele ka duwawu ni bele jele ka deli ka nyeshi jamana ma allah taala mine ala ambi deli ala ambi deli deli ba warate dugulo sa fe kelingo masate e masakele ko ala ede ka masaya ka koroni nya masaya be masaya be bi ba ke de tuika masaya la ala ka hina anga jamana dona ka anga jamana do kishi ka ndanga mi mbe kungo kono minu mbe dugu ba kono minu bi nya jamana warela ala sebe beki jaki tege bolokoro beki bolokoro ta safe akorata a'udhu billahi minash shaitan ngantega korota kuma warede أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم صل على سيدنا محمد عبده ورسوله الله لا شريك له الله لا شريك له لا إله إلا هو أشهد أن محمدا آمين آمين ربنا آتنا في الدنيا آمين آمين لا الحمد لله رب العالمين wala to beti bwaga siligi mbembulo bwoka do mbibo ni sebe minuka ma nouvelle horizon nye dangura mi nye gafure hawa shadu trawri ni nya ka sebe ni bwaga siligi akika do sigi kele do ka mi ngono ikana siga abike sabula wuli ka jokura minu ngera jamana tabulu la ani buluma da minu ani hakla mi vora jere jakulu mi zigira bwaga siligi na fora ko charte pour la paix o de bengaye jamana de bela jele da donana ni na ke sababu nyumai mama to ko boatrigi ika do benga ngoro mimbe akordalje okuma yiwo boatrigi sablo kara jamana ko sebene kala ko sei mali do nyere dama yinyo anye kam minvo boatrigi ala kuluma do fana yi ika do sanduru min woni e chamanje fanga yi asimu goida na jenyaw ika do duru mimina dafa teme bi kanai no manye ko fana bi ke min wana nyinina asimu goita fe boasri ki ika do gouvernement no e jamana ministre soyi conseil national de transition no e santé boasri ki fo ay wa yelema fana ka do la boasri ki yelema yimbe mungu fo korole do kata ika do kura ukana boasri ki no kera obike sababu ya hakna kura bara kura tablo kura kasi semani kala ko ni jamana shara buluta kala je malido e min vo boasri ki amana tige dawo dadala ministre kundama te
ka tɛmɛ 30 kan bɛnkɛr'o kan Boubacar Sidiki sɛbɛnnikɛla ko a ko kuma min kɔni ye yɛlɛma ye i k'a dɔn sigi ka kɛ n'o ye dɛrɛ ministre yɛlɛma kɔni bɛna kɛ hali a ti mɛn Boubacar Sidiki sabula sankura tɛ se abada ka sɔrɔ o yɛlɛma ma kɛ o de fɔra Boubacar Sidiki ministre minnu bɛ yen ni u sɔminen don k'a fɔ an bɛ donni minɛ ko bi ministre yɛlɛma in kɔni a wa siga t'a la a na kɛ Boubacar Sidiki min bɛ se ka tura bilen fa min bɛ se ka so bilen kɛ sarakati ye min bɛ se ka kuma yɛrɛ kɛ kuma min bɛ kɛ sababu ye i ye kɛwale ni baara minnu kɛ o ka se ka dɔn mɔgɔ hakili ka tula i ka to i nɔ na bɛɛ lajɛlen bɛ i sɛbɛ kɔrɔsɔn ministre dɔw bɛ yen u dɔlen tɛ wallahi n bɛ tiɲɛ f'i ye gouvernement min filɛ nin ye gouvernement min filɛ nin ye ministre min ko ne b'a yelen dɔn a tɛ tɛmɛ 3 kan i n'a fɔ jɔni ni jɔni non n t'o f'i ye Boubacar Sidiki a fɔlɔ kɔni ne b'o dɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye wulikajɔw ani jateminɛw ta k'a lajɛ gouvernement yɛlɛmani charte de la transition y'o ɲini Boubacar Sidiki k'a dɔn jamana sariyasunba sɔnn'o ma n y'a f'i ye cogo min gouvernement mana bonya cogo o cogo jɔkundama tɛ tɛmɛ maa 30 kan o de ɲininen don o bɛ kɛ sababu ye sɔrɔ ka boli kɛ min ye ministrew ka ayiwa nafoloba bɔ ni o bɛ taa ka segin ni fɛn minnu kɛ dɔ ka b'o la Boubacar Sidiki a ko wulikajɔw la min ye CNT i k'a dɔn o fana yɛlɛma bɛna k'a la CNT yɛlɛmani o fana ye waajibi ye Boubacar Sidiki ka sababu kɛ mun ye jamana sarabolo de y'a ko fɔ min ye maa 147 Boubacar Sidiki o de bɛna sigi maakuraw bɛ wele maakura min bɛ wele a bɛ se ka kɛ maa sugu bɛɛ ye Boubacar Sidiki nka min kɔni ye ayiwa jateminɛ ye sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ i kana siga mouvement du 5 juin M5 Boubacar Sidiki parti politique maa minnu b'a la e ko o ninnu caman d'u ta yɔrɔ ɲini de ye Boubacar Sidiki sabula min ye bɛn ni kelenya ye a bɛ nin ko fɔ n'a fɔra olu kɔni tɛ cala o tuma wele na bila jamana den maa wɛrɛ ma Boubacar Sidiki sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye gouvernement ye maa caman de sigilen don ka maa caman kɔnɔ Boubacar Sidiki minnu kan ka wele minnu kalannen don n'u bɛ baara ɲɛdɔn sabula Asi mɔgɔ bɛ baara min na a b'a fɛ jamana ka taa da min fɛ Boubacar Sidiki ko o maa kolomaw de bɛna wele ka don gouvernement na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdangura karamɔgɔ waati wɛrɛ Nouvelle Horizon an bɛ u fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko info matin sɔgɔmada la sɛbɛn fɔra ye nin y'a bɔli ko 7,871 maa min kɛ bɛ ka fasiri kɛ o de ye Aminata a fɔ Amina Sisɔkɔ ye Amina ko min ye anw ka jelimuso 3 ye minnu n'olu tumunen bɛ k'u datugu cybercriminalité fɛ n'a bɛ ɲini ka kalo 1 ni dɔɔnin bɔ bi musow olu ka kasobon kɔnɔna na falajɛ n'an k'a ma ko prison de Bole n'i y'a ta k'a lajɛ e ko u welele kunungo alamisa juillet a fɛ août kalo tile 28 san 2025 b'a ye k'a fɔ fiɲɛbɔ da dila u ma o de laɲini kun kɛn bɛ u ka journal donnaw fɛ o n'an ko avocat n'i y'a ta k'a lajɛ Fatumata Babani Kɔnɛ ka taa se Bini Bagagama Mariamu Ba ninnu de kɔni kun minɛn bɛ ka datugu cybercriminalité fɛ ka sabu kɛ k'u kɔni u ye nɛninikisɛ bilen de ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ o kɔni o sɛbɛkɔrɔ kɔn bɛ anw ka sariyaw fɛ wa taabolo dɔw kun yela u la fana min kɔni bɛ an ka tabiyaw a b'o bɛɛ lajɛlen ni ka o bɛɛ lajɛlen ni ka o kɔn nka n'i y'a lajɛ u bɔla ka min ye o ni tribunal u ma fara ɲɔgɔn na fɔlɔ koyi bawo n'i ye ko in ta k'a lajɛ maa ninnu u kɔni u minɛna ka mandat de dépôt da u kan ka bɛn tarata dɔ ma juillet kalo o tile 22 san 2025 nka n'i y'a lajɛ ko kura i b'a ye k'a fɔ u welela k'u dalakan k'o sɛbɛkɔrɔ lamɛn n'an k'a ma ko première audition o kɛla ka bɛn ni août kalo o tile 7 ye san 2025 kelen o kɔnɔna na ka laɲini minnu kun kɛn bɛ k'a fɔ k'u na bila o bilali o baaraw ma se ka bolo da nka kunungo i b'a ye k'a fɔ aladeliw minɛ na bawo ani maa ɲuman minnu ye wulikajɔ kɛ ka taama kɛ dibi la ani kɛnɛ kan i b'a ye k'a fɔ u ka kɔrɔfɔ jɔnko ala jamana ɲɛmɔgɔ u ye a sɛbɛkɔrɔ mɛn o mɛnli de kɛla sabu ye sa fiɲɛbɔda ka di ni maa 3 ma nka min y'u ka bɔli ye n'i y'a ye ko u bɔla ko nka u ni tribunal maaw ma tila ɲɔgɔn na fɔlɔ bawo min ye Fatumata Babani Kɔnɛ ka taa se Mariam Ba ma olu ka kiiri
o kɔni o bɛ se k'u taabolo bɛɛ lajɛlen faamu kiri tigilamɔgɔw yɔrɔ o baaraw bɛɛ lajɛlen boloda an bɛ ka bila septembre kalo nata tile 29 na san 2025 nka min ye Bigini Bagaga ye ale ta o kɔni o fana boloda an bɛ ka bila octobre kalo nata la o tile 6 san 2025 nka n'i y'a ko in bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan min ye u nɔfɛmaw ye n'o bɛ tali kɛ u ka funɛw na ninnu bɛɛ lajɛlen kun minɛlen don ka bolobola nin bɛɛ lajɛlen kan na bawo min ye funɛ jeli Bagi Kamara ye ka taa se Maniba ma ninnu bɛɛ lajɛlen yafakɛlaw ma u taar'u ka so kabi kunungo nka n'i ye ni maa sabaw ka journalidonnaw ka wulikajɔ lajɛ n'o de ye Bukari Sumare ye ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ min ye Babanikɔnɛ ye fo ka taa se a ka funɛkɛ ma jɔn ko Ala min ye yafa ye o kɛla olu bɛɛ lajɛlen ma ka taa se min ye Bigini Bagaga ye o fana o furukɛ n'o ye Palmer ye o kɔni y'a jira Dawuda Keyita u b'a wele ko Palmer ale y'a jira a ka page sanfɛ k'a fɔ a bɛ bɛɛ lajɛlen fo jɔn ko Ala k'ale kɔni ɲɛ kun b'a fɛ ka mɛn sira la bawo min y'a furumuso ye a taalen datugu nin yɔrɔ in na k'ale ni denmisɛnninw dɔrɔn to ɲɔgɔn kan ko jɔn ko Ala k'a kun bɛ ɲini ka kɛ jigiwaaro ye ko nka n'a ma ɲɛ k'a fɔ Ala nana fiɲɛ bɔda di a furumuso ma n'o bɔla kaso kɔnɔna na ni ka segin ka na so kɔnɔna na jɔn ko Ala k'a bɛ Ala fo k'a sɛbɛkɔrɔ waleɲuman dɔn n'o fana bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ min ye Sherifu ye Sherifu o min ye Mariam Baka Manange ye o fana y'a jira k'a fɔ kanubaa bɛɛ lajɛlen bɛ fo ka wulikajɔ la an'u ka dɛmɛ na nka fɛn min bɛ fɔ ka da nin kan hali n'a sɔrɔla fasirikɛbaa m'o sɛbɛn o de ye u kanubaw n'an b'u wele ko fanu o toma o fɔli toma a b'i bolo Bɔsiriki i ye tubabukan min fɔ maa caman m'o yɔrɔ de faamu liberté provisoire ani n bilala o tɛ kelen dɛ liberté provisoire o kɔrɔ ye kiiri ma ban i nɔfɛ nka an bi jɛ n'a ye i ka taa so fɔlɔ yanni kiiri ka kɛ o don o furanjɛ la Bɔsiriki k'a dɔn jateminɛw de bɛ kɛ taamaw bi kɛ sɛgɛsɛgɛliw bi kɛ Bɔsiriki yalima an minɛna ko min na a kun kelen bɛ senna yanni kiiriba don cɛ wa o don o tɛ kelen ye Bɔsiriki waati dɔ sera sa ninnu minnu filɛ nin ye ni ninnu ye ngaraw ye Bɔsiriki waati dɔ sera u k'a dɔn k'a fɔ jamana in mago b'o la sabula u minɛ fura dama ka se bi ma maa min d'a ma na u nɔfɛ maa minnu taara deli kɛ Bɔsiriki olu bonya kan ka k'u yɔrɔ sa dɛ u kan ka jamanadenw bonya sa dɛ kabi kunungo ninnu bɔla n'i kun ye réseaux sociaux sanfɛla lajɛ dɔw bɛ ka kɔrɔfɔ dɔw fɔ u bɔla an y'a bila dakɔrɔ min na an bɛna ta o la i y'a dɔn kɔni o tɛ kuma ɲuman ye a kuma ɲuman don na aw yɛrɛ sɔnna a bilala dakɔrɔ min n'a k'a ta o la o kuma ma ɲi dɛ minnu bara k'o fɔ a ka ɲi minnu bara k'o fɔ olu tɛ taa kaso la o aw de bɛ minɛ o o kuma ne ko ne kanubaa na se ka ne nɛgɛ kɛ n bila n fa ko la wa a ka gɛlɛn waati dɔ sera sa dɛ naam nin ko sɛbɛn sɛbɛnna y'a salo ka bɔ info matin kɔnɔ Amina Sisɔkɔ a ka fasiri don jibi o de wa tunkara ne ko bala cogo bɛ di Bɔsiriki n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle alliance bɛnkankura a bolo ko siɲɛ 60 siɲɛ 8 Bɔsiriki i k'a dɔn an ka jamana fɔlikɛlaw ani dɔnkilidalaw ni ngaraw Bɔsiriki i k'a dɔn ɲinan san ma k'u ka san dumanba ye n'a sɔrɔla dɔw ye kaso kɛ dɔw yɛrɛ ni kɛnɛ kɔni garabara Bɔsiriki i k'a dɔn kɛnɛkolo jala kan a ko Lord Machiavelli o don denmisɛnninw ka dɔnkilidala don Bɔsiriki k'a dɔn nin kamalen kɔni ayiwa min ye a ni ye o kɔni tora bugɔli de la jamakulu de jɛra a la k'a ci fo ka taa ni kɛnɛ karaba Bɔsiriki maa tɛ sigi ni min ye ko min bɛ kɛ Mali kɔnɔ maa yɛrɛ tɛ da ka miiri min na ko min bɛ kɛ Mali kɔnɔ sabula hadamaden faali k'i bugɔ f'i kasa Bɔsiriki an kun mɛnna an tɛ nin ye nka jamana in bɛ danga min na Bɔsiriki k'a dɔn Ala ka bɛɛ lajɛlen kisi a ko nin kamalen kɔni ani de tora pate sango la min ye commune duruna tribunal o kɔni y'a jira ko in tɛ se ka to tan sabula nin dadɛmɛ wale ani nin ni gɛlɛya in Bɔsiriki Mali ni nin manga Lord Machiavelli Bɔsiriki i k'a dɔn ayiwa fatulen kɔfɛ sariyatigiw ye jateminɛ kɛ ka layidu di k'a fɔ min kɔni ye maa o maa ye n'o de kɔni yera fa yɔrɔ in na i ye fɛn kɛ o yalima i ma fɛn kɛ k'a bɔ ɲɔgɔn na Bɔsiriki k'a don na kiiri kɛ o de la min ɲɛwutigalo tile 14 tɛmɛnen ye tribunal de grande instance min ye commune duruna Bamakɔ kafo kɔnɔ Bɔsiriki ale kun ye minɛni dɔ kɛ ni ka kiiri bulon dɔ kɛ Bɔsiriki maa minnu minɛna ni ka taa ɲininkali kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ
sɛbɛnnikɛla y'a jira a tun bɛ se fo maa 60 bɔɲɔgɔnko ma nka u y'a tɛntɛn k'a tɛntɛn wagati k'i k'a dɔn kana bɛn i k'a dɔn maa hakɛ dɔ ma sɛbɛnnikɛla ko olu de ka kiiri bɛ sen na hali n'a sɔrɔla u ma minɛ ka datugu kaso kɔnɔ wagati minnu kɔni ni sɔmin kɛra kiiribulon kɔnɔ k'a fɔ olu sen t'a la u bolo t'a la wagati k'i k'a dɔn hakaja o kɔni o fana sɛbɛndiyara minnu ni minnu bɛ yen ni sɔmin kelen don k'a fɔ olu kɔni ye ko dɔ de kɛ wagati k'i sariyatigiw yɛrɛ kun ye tabale gosi ni ka wele dakɛ wele da min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin minnu gérera la a kɛra minnu ɲɛna walima u ye jata walima u bɛ se ka kuma ɲuman fɔ wagati k'i min ye Usumani Fati ye ale de ye procureur ye près du tribunal grande instance commune 5nan na ale yɛrɛ kun ye wele dakɛ bɛɛ lajɛlen ka na ni ayiwa i ka sariya ye min bɛ se k'a to sariya b'a ka baara kɛ ka taa sɛbɛkɔrɔgun wagati a ko min ye nin ko ninnu ye Boubacar nin mankan sabula Mali ye kolo kelen ye Mali bɛɛ lajɛlen de ye fa kelen ba kelen nin ɲɔgɔn na denmisɛnnin jeni ni dɔnkilidala don Boubacar ka girin ka k'a kan ka haiba ka k'a kan Boubacar k'i k'a dɔn bugɔli ye tiɲɛ fo ka taa fa Boubacar k'i k'a dɔn nin dan tɛmɛna fo k'a fɔ k'a to ten an dun bɛ dɔnni min na ko bi Boubacar nin fɔn fɔ kelen filɛ nin si den kelen di to ye bilen a wa kiiritigɛlaw fɛ sabula jamana in ka se k'a segin cogo kɔrɔ la Boubacar n'a ma ɲɛ k'a fɔ maa ye ko kɛ ko min ye dandɛmɛ walima min kɛli mankan maa minnu kan k'o kiiri tigɛ o ye sariyatigiw de ye walima i ka polisiw wele Boubacar ko olu den ni nin ko in kɛli ka kan nka an b'an dama kiiri tigɛ an yɛrɛ ye Boubacar a ko nin bɛ k'a laban ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle alliance kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ tun wɛrɛ nouvelle alliance an bɛ u fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko aujourd'hui Mali aujourd'hui Mali Elhaji ABH nin y'a ka fasiri ye Sirifukɛ ko min ye Sertec Mali ye e ko ale ni hôpital.g u ci la ɲɔgɔn na min ye jɛkulu dɔ ɲɛkɔrɔla ye n'an k'a ma ko comité de règlement des différends CRD min ye Sertec Mali a ma bin wa bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye sugubulon dɔ ye min ye CHU du point G n'o ye centre hospital universitaire de point G olu kɔni kun ye sugubulon dɔ de dayɛlɛ an k'a ma ko appel d'offre o kɔni senfɛ sa min o ka dialyse minɛnw ye ani matériel consommable o ye minɛnw ye minɛn minnu n'o bɛ pikiribiyɛnw kofɔ a bɛ pikirimugu min bɛ baraninw na o b'o bɛɛ lajɛlen kofɔ fɛn o fɛn kɔni bɛ don dialyse minɛn na walasa machine a ka se k'a ka baara kɛ an k'a ma ko consommable de dialyse ka taa se a fɛsɛfɛsɛli minɛnw ma maintenance des équipements olu bɛ se ka larawe saga n'a ka waati fɛ cogo min na min ye Sertec Mali ale kɔni kɛ ka kunnafoni mɛn ka bɔ CHU du point G ɲɛmaya bulon yɔrɔ a y'i kanabɔ o kanabɔli senfɛ i b'a ye k'a fɔ ale ye cogoya minnu kɛ a ka sɛbɛnfuraw kan dɛ yan'a ka sɛbɛn ko Sertec Mali a y'a sɛbɛn ko Sertec équipe Sertec équipe yan'ale ka sɛbɛn sɛbɛnfuraw kan ko Sertec Mali ale taara sɛbɛn ko Sertec équipe wa min ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ i b'i kanabɔ sugubulonw fana nɔfɛ sariyabolo dɔw bɛ yen ani sɛbɛnfura dɔw bɛ yen olu bɛ ɲini i fɛ i ka na n'o bɛɛ lajɛlen ye nka n'i y'a lajɛ o pièces minnu n'olu ɲinina Sertec Mali fɛ n'a talen bɛ sɛbɛnfuraw don ni Sertec équipe cogoya ye o dɔ bɛ tali kɛ caution kan tɔrɔmɔɲɔ min n'i kan k'o sara n'o ale ta in n'o bɛ bɔ banque atlantique yɔrɔ ka taa se registre de commerce ma quitus fiscale certificat de non faillite min b'a jira k'a fɔ jɔn ko ala i jɔn b'i kolo la i tɛna dafere fo ka taa se carte d'identification fiscale ma statut o bɛɛ lajɛlen bɛ a la nka nin sɛbɛnfura kelen o kelen ni da tula la nin ye i b'a ye k'a fɔ Sertec équipe o de sɛbɛn b'a kan min ye Sertec Mali ye yalima maa bɛ se k'a dɔn cogo di k'a fɔ maa ma bɔ olu tɔn kɔfɛ ni ka taa tɔn wɛrɛ sigi sen kan ɲininkali gɛlɛn o kɔni o hakili de kɛra bisibasa ye walasa min ye sugubulon in dayɛlɛlen kɔfɛ o kɔni ye sɛbɛnfuraw ta k'a larawe min kɛra sabu ye min ye Sertec Mali ye ale kɔni ale ma se ka sugubulon sɔrɔ wa ma sugubulon sɔrɔ min kɛ fɛn fana do min kɔni n'a tɛ taa an ka kiiri tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ sigi bɛ sen kan n'a bɛ wele ko comité de règlement des différends an k'a ma ko CRD o taar'o ta da olu ka ɲɛmɔgɔw de ɲɛkɔrɔ olu kɔni ye u ni CHU du point G ɲɛmaya bulon u y'u wele ni ka o sɛbɛnkɔrɔ ɲininka min ye point G lapitaniso o direction ba ɲɛmɔgɔw nana ni ka ɲɛfɔli kɛ u y'a jira ko n'i y'a ye k'a fɔ olu ma sugubulon di ka sanga ni anw ka autorité de marché ni a dérèglement n'i y'a ta k'a lajɛ o kɔni jɛkulu min n'o sigi bɛ anw ka foroba cakɛda sugubulon u taabolo fɛsɛfɛsɛli la n'a kan ka sariyabolo dɔw lataama n'a bɛ kɛ sabu ye waati ni don
don nataw kɔnɔna hali n'a ma ye k'a fɔ ko bureau de vérificateur général o bɛna munumunu salo kɛ sɛbɛnfura dɔw de bɛ bɔ nin sugubulon tigilamɔgɔw yɔrɔ o bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko de kan ka taama nka n'i y'a lajɛ min ye Certec équipe ye n'u kun y'u to a yɛlɛma k'a sɔrɔ olu de ye Certec Mali ye o kɛra sabu ye n'u ka sugubulon u ma a sɔrɔ CHUJ point G la min n'o kɛra dusumakasa ye n'u ye point G ɲɛmaya bulon k'o wele CRD mɔgɔw ɲɛkɔrɔ olu kɔni y'a jira sa k'a fɔ toit min falen na dɛ o de kɛra gasi ye bawo n'i y'a lajɛ min ye direction ye olu kɔni o ye sigi fɔlɔ sugubulon in dayɛlɛ la février kalo tile 27 dɔ san 2025 ka taa min évaluation des offres ye o kɔni o sɛgɛsɛgɛli baaraw bolodala juin kalo tɛmɛlen tile 4 san 2025 nin bɛɛ lajɛlen kɔni larawela ka taa fo ka taa se juin kalo tile 11 ma min kɔni y'a jira sa k'a fɔ min ye Certec équipe ye olu tɛ se ka sugubulon sɔrɔ a bɛnn'u masaw sugubulon in a tɛna sɔrɔ u fɛ wa sugubulon a dilan maa wɛrɛ min ma dɛ olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko bɛnsɛn kɔni tiya k'o donna sugubulonko la ka taa sɔrɔla toit ko in dɛ o de kɛra sabu ye ni k'u ka sugubulon majɛli ni k'a ta k'a yaara kɛrɛfɛ nin ko ye sɛbɛn ye tuma min na y'a salo ka bɔ aujourd'hui Mali kɔnɔ Elhaji Abe Aishaw a ka fasiri Boubacar Sidiki n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indicateur de renouveau a bɔli ko siɲɛ 4,000 siɲɛ 300 ani siɲɛ 14 gafure hawa sogo dogo nin y'a ka sɛbɛnni ye Boubacar Sidiki a bɛna taa anw ka jamana ni Ala ma fara an kan Boubacar Sidiki ni wuli ka jɔ ma bolo da mɔɔw ka fara ɲɔgɔn kan ka hakili cɛru Boubacar Sidiki i k'a dɔn an ka jamana kɔni a bɛ n'a fɔ dɔw bɔtɔ ko la i k'a dɔn o bɛ kɛ dɔw don ma ye Boubacar Sidiki an ka jamana bɛ nin ka k'o danga ye a ko ɲɛnajɛ kura dɔ bɛ sen kan bi i k'a dɔn min n'i b'a ye réseaux sociaux de kan bɛɛ lajɛlen de bɛ taa n'i ka téléphone ka jaw ta ni k'a yɛrɛkɛ i b'a ye awɔ TikTok i b'a ye o de sanfɛ kosɛbɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn minnu nana ni nin ɲɛnajɛ kura in ye nin kun bɛ kɛ kɔfɛ u y'a sama k'a sama fo ka na n'a ye a tun bɛ kɛ jamana kɔfɛla de la o tɔgɔma sɛbɛnw Boubacar Sidiki i bɛ dɔn in tɔgɔ dɔn wa Bubu Jɔr Bubu Jɔr o y'a jumɛn ye n y'a dɔn a tɛna maa hakili jigin wɔlɔfɔkan na ko Bubu Jɔr Boubacar Sidiki Bubu Jɔr dɔn Boubacar Sidiki nin tɛ dɔn galalama ye koyi sabula musomisɛnninw denmisɛnw Boubacar Sidiki k'a dɔn an bɛ don min na ko bi muso furulenw yɛrɛ donnen b'a la Boubacar Sidiki dɔn min kɔni don nin tɛ Mali dɔn ye Boubacar Sidiki k'a sababu kɛ julaŋolonbɔ kɔmi Boubacar Sidiki k'a dɔn yɛrɛ labila a ko i b'i dantɛmɛ kɛwale damanda de y'a la Boubacar Sidiki yalima nin dɔn in u ye nin bɔ min Boubacar Sidiki k'a dɔn musomisɛnninw ni npogotigininw hali musokɔrɔbaw yɛrɛ dɔw donnen don a la Boubacar Sidiki u b'u yɛrɛ de filmer sa min kɔni ye TikTok ye ka nin yɛrɛ k'o sanfɛ Boubacar Sidiki n'i y'an ka jamana ta k'a lajɛ ɲɛnajɛw bi yan Boubacar Sidiki ɲɛnajɛ kɔrɔ caman bi yan musomisɛnninw ka tɛgɛrɛ tulo baladɔn bi yan baridɔn bi yan Boubacar Sidiki nin bɛɛ lajɛlen y'a damata ɲɛnajɛ ye ɲɛnajɛ min minnu dɔnnen don awɔ ni yɛrɛ sutura b'a la ni yɛrɛ bonya b'a la nka nin kokura minnu nanen filɛ Boubacar Sidiki a ko i k'a dɔn ni denbaw diinɛ ɲɛmaw min ye Bamakɔtigiw ye Boubacar Sidiki maakɔrɔbaw n'u ma wuli k'u ɲɛ bilen bɔ Boubacar Sidiki an laban an n'an denmusow walima an mɔdenw an n'u julankolo bɛ sɔn ka bɛn bolonfuranjɛw la k'o ye ɲɛyɛlɛ ye Boubacar Sidiki a ko i k'a dɔn Ala m'an kisira nin batara ko ninnu ni nin kalabu ko ninnu a fanga bonyana kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ Boubacar Sidiki dutigi de bɛ bɔ kɔlɔsi bɛ e bolo k'i bɛ taa misiri la hali waati di tɛmɛ i kan e bɔtɔ i ɲɛ bɛ nin dunun turulen la i ka da la Boubacar Sidiki e bɛ tɛmɛ o la ka taa misiri la ka tila ka na o kan ka saya ko yɛrɛ di n'i y'a ye dɔrɔn i kan ka sa o don kana siga i y'a dɔn waati la min saga kun wulilen don balani show a mɛ don ka fɛ a technicien tɛ olu ye awɔ yɔrɔ balani show maa t'o k'a ye o tɛ ka yaala olu dɔw don awɔ balani show don dɔ la ne yɛrɛ tɛmɛ dɔ a dɔ la Boubacar Sidiki Makari ko da don min yɛrɛ bɛ balani kɛ e ko olu yɛrɛ kɛn tɛ jeliw de ya u bɔra ka dɔ tɛrɛmɛ i b'a fɔ nin ye kuma in fɔ ko filanan i y'a dɔn dɛ a kuma in ma da e joli la a ma ne dabali b'a nɔ ne ye n jɔ de sa ne yɛrɛ jɔ o ka so de y'o wele cɛ bara ka kuma dɔ la madame Berthe i yɛlɛma yen fɛ i kɛ taa ne ko jeli wa ayiwa funɛ ne gɛrɛla ka n'a lajɛ balani-fɔla kelen bɛ k'i cɛsiri sa a kɔni o tigi bara ka wari fili a ka 200 400 ayi ko non nin ye jeliw ka marché bi dɔrɔn ne ko nin y'anw ta tiɲɛ dɔ ye o tɛ kelen ye zikiridalaw minnu bilalen don kuranɛ dɔnkili ni fɛn na an tɛ dɔrɔmɛ fɛ fo 100 ne ko zikiridalaw wala alaba o bɔra alako la dɛ nka alaba o laban an bɛ sɔn ka a k'a minɛ
angara an bɛ sɔn ka aka ne mun ye tan o tɛ ɲuman ye a laban yɛrɛ kɛra sa kɔɲɔyɔrɔ dɔw la u b'a fɔ ayi jeli tina an tɛ jeli wele zikiridalaw de bɛna ne ko kuma ko an ko ban dɔ don hey n'aw ma wuli ka o jɔ ayi jɔn ko ala ka na cybercriminalité Adama ayi cybercriminalité wa an bɛ taa n'o ye tribunal ordinaire yɛrɛ la non usurpation d'identité usurpation de fonction merci o bɛ kɛ cogo di anw de donnen don ni sumu ye ka gitari sigi ka ngɔni sigi jelimuso bi ayi b'a sɔrɔ aw ka minɛta fana de ka ca o ayi ninnu filɛ nin u tɛ jɔ wari la n'a kɛra ko zikiridalaw ni DJw usurpation d'identité de ye nin ye o tuma anw bɛ plainte kɛ Adama fɛ yen a bɛ taa jeliw ni yɔrɔ minɛ nin ye mun ye tan a bɛ ɲɛ o non a ti ɲɛ o k'a kan il faut que min ye min ye o ka t'o la quoi nin ye mun ye tan Bakarijan ka sɛbɛn laban Awa Sogodogo ka fɔ la a ko tiɲɛ ni ka tiɲɛ yɛrɛ la Bakarijan nin tɛ tulonkɛ sen da bila Mali kɔnɔ Bubu Jɔr Bakarijan k'a dɔn Julaŋolon bɔ komi ni musow bi faasi sugu bɛɛ bɔ Bakarijan k'a dɔn o bɛ se ka gileki-jan dɔ tɛ yen hali npogi tɛ don a duguma bon fɔlɔ o de min sanga wele kun dɛ y'o dɔn ko sabarini o yɛrɛ o bi de bɛ se ka da ɲɔgɔn sabarini yɛrɛ bi ni ka dabila dɔɔni o dabila la o i mana o dununi mɛn Mahamadu o ka dabila dinɛ de wulila k'u jɔ mais min ye su mana ko ni su kun kora sabarini yarɔ u b'a daminɛ wuladani fɛ fitiri ma se u b'a bila sufɛ u bɛ segin a kan cɛkɔrɔba kolokojugu bɛɛ bɛ t'i jɔ dibi la kolokojugu ninnu bɛɛ de bɛ t'i jɔ dibinin na o mamadu n'u ko burubaram badanw o bɛ se ka tafe fili pelori ni turumani b'o la an bɛ jumɛn na a ka ɲi kuma ɲɛfɔ tɛ yan Awa sa furu la yen o dabila la o fisayara dɛ awa Bubu Jɔri o de y'a o ka jugu a tɔ bɛɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ tun kɛra l'indicateur de renouveau an bɛ u fo n ye n tɛgɛ dɔn ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le national Mojak nin y'a ka fasiri ye Mojak ko min ye wulikajɔ ye madame Danbɛlɛ Madina SI sɔgɔ a n'a ka directeur n'o y'a ka service technique directeur ye ni directeur général de transport n'i y'a ta k'a lajɛ Mamadu Thierno So ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ min avril kalo tile gale fo ka taa se août kalo tile 12 san 2024 i b'a ye k'a fɔ hakilinaw caman kun t'a la minisiriso in fɛ k'a caman bɛ yen ko jɔn ko ala k'a ye sira sɔrɔ kɛmɛ sara la 90 a n'a kunkanfɛn 93 jɔn ko ala min kɔni n'o kun t'an bɛ ka ɲɛsin anw ka mobili belebele jamanja ninnu ma minnu kɔni n'i y'u natɔ i b'a ko kulu dɔ b'a fɛ ka bɔ a nɔ na o ko in k'o ka dabila waasa an ka sirabaw olu bɛ se ka si sɔrɔ cogo min na n'i y'a ka si sɔrɔ Bukari Sidiki sira yɛrɛ tɛ yen o ka bɔ Dakar ka bɔ Kayi fɛn de tɛ yen o sira tɛ yen o quand tu fais des mesures il faut des accompagnements tu es d'accord avec moi moi je suis d'accord ni goudron ɲɛnama bɛ yen mobili belebeleba k'a kɛ dandɛmɛ ye moi je suis pas d'accord n'o kɛra solution min b'o la o bɛ se ka taa ka segin kɛ joona sira ɲuman kan tile kelen tile fila u bɛ taa ka segin kɛ mais ni sira tɛ yen n'i ma donni ta siɲɛ kelen ka na solution jumɛn b'o la o bɛ commerçant de ka avantage tɔnɔ kɔnɔ sa non tu n'as pas besoin d'être commerçant fais la part des choses ça c'est la logique sira de tɛ yen Mali yɛrɛ ka minan bɛ don sira min fɛ ka caya o ye Dakar sira ye entre Kayi Bamako sira de bɛ yan ayi a bɛ wɔɔrɔ la a bɛɛ kɛra taa sisan k'i bɛ taa a sira la i b'a sɔrɔ camion ni car min balannen bɛ bɔgɔ la yen bala yɛrɛ o d'an b'o kɛrɛ kan merci donc moi je pense que vraiment je suis d'accord quand tu fais des mesures il faut des accompagnements wa n'u b'a goudron dilan o k'a k'a la kama ni goudron bɛna dilan nin kɔ ka bɔ Bamakɔ yan ka taa Kayi o k'a kunkolo ma wuli n'o tɛ ni ji bɛ boli ka yɛlɛ goudron kan o fana ma ɲi dɛ o tɛ goudron ye pour la petite histoire u b'a ka sira min dilan Kulukɔrɔ sira in ka bɔ Gabriel Touré da la ka taa Kulukɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la n y'o fa dɔn o ye PCR o bɛ nɔgɔya kelen bɔ o ye kulukutu de ye o kɔni o ka ɲi yɛrɛ de hali ni tɛ sira dɔn n'i y'a fiyɛ fiyɛ i bɛ se ka se waati i nisɔn bɛ jate ça il faut des goudrons comme ça k'a minɛ Madina yɛrɛ ka minisiriso kɔ la ka na tɛmɛ Gabriel Touré da la ka na k'i bɛna arrêt daminɛ goudron min dan bɛ yen yen côté in fɛ non a cogo ka ɲi bon u commencera k'a tigɛ tigɛ k'a bila bila o
hali jelibugu la jelibugu fa dɔ fɛ yen i b'a daminɛ ani bulukasonbugu fa dɔ i b'a daminɛ o yɔrɔ la i mana yɛlɛ a gudɔrɔn kan i b'a dɔn i bɛ sira kan o kɔni ça y rien à dire naam a bɛɛ de kan ka dilan ten nafolo ko dɛsɛ ko kuma man ka fɔ naam min ye 100 sarala 90 a n'a kunkanfɛn 93 jɔn ko ala ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni sɔrɔla ni ka don bɛrɛ la wa n'i y'a lajɛ nin mobili belebele jamanja minnu n'olu bɛ taa an ka doniw ta ka bɔ an sigiɲɔgɔn jamanaw kɔnɔna na ka don Mali kɔnɔna na o mobili ninnu mobili ba 42 ani 837 ani 37 o kɔni olu de larawela o larawele ko i b'a ye k'a fɔ min ye ba 38 ni 900 ani 50 olu kɔni UEMOA kɛmɛ ka sariya minnu ko fɔ jɔn ko ala n'o hakilina ninnu ta la kabi san 2005 i b'a ye k'a fɔ o kɔni o bɛɛ lajɛlen o kɛra sababa ye n'o fana bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ tɔ min bɛ yen n'o ye ba 3 ani 887 ye o baaraw bɛɛ senna wa min ye directeur général des transports ye n'o de Mahamadu Cerno Eso ye a kɔni y'a jira sa k'a fɔ wulikajɔw o bɛɛ lajɛlen kɔni b'a la ka sabati u ka services fɛ waasa sara belebele minnu bɛ yen n'olu bɛ bɔ yan ka don Senegali walima u bɛ bɔ faaba kɔnɔ yan ka tɛmɛ Sikaso fɛ ka taa min ye Côte d'Ivoire jamana kan fo ka taa Burkina yanfan ninnu fɛ n'o ye Kayi sira ninnu bɛɛ lajɛlen ka taa se Sikaso ani yɔrɔ wɛrɛw ma nin sira ninnu bɛɛ lajɛlen de kan ka lajɛ u ka cɛsigiw o bila an bɛ nin dancɛ ninnu ni dankun ninnu bɛɛ lajɛlen na waasa nin mobili ninnu ka sɛgɛsɛgɛli a baara laɲini minnu bɔ an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw yɔrɔ a bɛɛ lajɛlen ka se ka don ba la nka n'i y'a lajɛ i b'a ye fana k'a fɔ an ka marabolo dɔw fana bɛ yen n'o ye Kayi Sikaso Buguni Kucala San ani Ɲɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen kɔni o siraw bɛɛ lajɛlen u ka cɛsigiw bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen na waasa mobili ninnu ka sɛgɛsɛgɛli halisa walima mobili kura wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu bɛna bila baara la o ka sɛgɛsɛgɛ n'a sɔrɔla sariya minnu kofɔ bɛ n'o y'a sɔrɔla sariya ninnu labato bɛ u fɛ nin kun ye sɛbɛn min y'a salo ka bɔ le national kɔnɔ Moja ka ale ka fasiri kana naam cogo bɛɛ di Boubacar Sidiki ne bɛ n bolo Boubacar don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le sof nin y'a boli ko siɲɛ 350 ani siɲɛ 9 maa min ye nin sɛbɛn a tɔgɔ de ko Fasiri Isaka Tambura Isaka Tambura ko a ko bi kɔ durulen don dɛ Boubacar Sidiki sabula min ye sɛgɛsɛgɛli ni jateminɛ ye wari min duninen don AGFO la miliyari 20 Boubacar Sidiki maa o maa bolo bɛ ca in na kɔrɔlen fara kura kan o ni minnu ye baara kɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen ngɔnɔ minɛnen bɛ sabula pôle national économique et financier u bɛ taa ka segin la yen n'u ka so cɛ min ye k'a tɛndɛ Boubacar Sidiki ka se k'a dɔn wari in a donna da min fɛ a ko brigade spécialisée minnu kɔni bɛ nafolo kɔrɔ kan k'a nafolo ɲɛɲini Boubacar Sidiki cadre kɔrɔ AGFO cadre kura Boubacar Sidiki k'a dɔn sugubulo minnu dɛmɛna u y'a kɛ bafa ni kilicɛ de ye u y'a kɛ nganamu ye u ye wari in du u tɛgɛ fila la Boubacar Sidiki sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye universelle technologie de l'information min ye tigi Boubacar Sidiki k'a dɔn an bɛ donni minɛ ko bi nin cakɛda minnu bɛ yen Boubacar i k'a dɔn jɔnko la u y'an fa sabula u ye muru ta k'an kan dɛgɛ n'an tɔ de ye k'a daminɛ san 2020 2023 Boubacar Sidiki i k'a dɔn sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na wari min sɔrɔla AGFO fɛ wari min n'a bɔra sɛgɛsɛgɛlikɛlaw kɔni kɛlen bɛ k'u bolo da caman kan a ko n'i y'a ta k'a lajɛ dépense de fonctionnement o ye wari bɔta ye ka taa se Boubacar Sidiki i k'a dɔn formation d'investissement olu jaabi ani wari minnu bɔra ka don la Boubacar Sidiki i k'a dɔn a majɛ fanga ka bon a ka bon hakili ma sabula min kɔni ye AGFO ye min ye an ka foroba baarakɛlaw ye Boubacar Sidiki u ye yen kɔni kɛ i k'a dɔn misiba jabali de ye ka sababu kɛ mun ye Boubacar Sidiki sɛgɛsɛgɛliw daminɛnen u taara bɔ a kan k'a fɔ wari min n'o ye majɛ kɛ o yɛrɛ k'i bɔ a la min ye téléphone ciso minnu bɛ yan olu bɛ nafolo kasabi min dasi ka taa wo kɔnɔ Boubacar Sidiki k'o k'i bɔ yen hali arajow ni telew Boubacar Sidiki olu ni sɔrɔ min ka kan nin bɛɛ lajɛlen de ɲaaminen bɛ AGFO la ani AGT ye Boubacar Sidiki
AGTR ka tɛmɛ o kan direction générale des marchés publics bɔgɔsiri ko kun ye yamaruya di sugubulo dɔ la o sugubulo yɛrɛ u y'o kɛ da ni da ye maa ma b'o kalama min kɛra AGFO jabala la bɔgɔsiri k'i fɔn fɔn n'o ye sariya ye code des marchés la o kelen t'a la min batura sabula u y'a ta k'a di ɲɔgɔn ma o k'i bɔ yen bɔgɔsiri k'i kamana bi guwan sabula sɛgɛsɛgɛliw senfɛ u taara bɔ a kan k'a fɔ CFA wari miliyari 20 o yɛrɛ de tɛ pelenge tew bɔgɔsiri i k'a dɔn kuma min ni sɔmin kɛr'o la miliyɔn kɛmɛ 5 ani miliyɔn 3 bɔgɔsiri o sina kana bila o nɔ na ten wari tɔ dun bɛ min jɔn de y'a ta jɔn nana nin bila ye bɔgɔsiri kabini o kɔni kɛra sa i k'a dɔn sɛgɛsɛgɛlikɛlaw olu tɔnsi jɔra sa harabaw bi don wo bɛɛ kɔnɔ bɔgɔsiri CFA wari miliyari 20 in conseil d'administration bɔgɔsiri i k'a dɔn gɛlɛya b'o la min ye AGFO u ye mission minnu kɛ namara b'a la bɔgɔsiri abonnement téléphonique minnu kɛra u ka foroba baarakɛlaw ye indemnité minnu dira nin bɛɛ lajɛlen ye namara de ye sabula miliyɔn 12 ni kɔ i bɛ taa sɔrɔ o bɛ dɔ nɔ na bɔgɔsiri wari minnu yɛrɛ kan ka ɲini fana ka bila nɔ na min ye banque malienne de solidarité bɔgɔsiri i b'a ye k'a fɔ o fana o ma ye miliyɔn 400 ani miliyɔn 9 CFA wari o k'i bɔ yen bɔgɔsiri i k'a dɔn u yɛrɛ kɛlen bɛ k'u masaya sigi u bɛ wari ta k'a di ɲɔgɔn ma u bɛ wari bɔ cogo min ka d'u ye a ko e ka nin lajɛ bɔgɔsiri nin bɛ se ka kɛ kɛcogo jumɛn na président conseil d'administration a ka mission 2 a taara ci 2 de la tile 3 dɔrɔn kɔnɔ bɔgɔsiri wari min dun na y'o dɔn miliyɔn 34 ani miliyɔn 700 olu tun b'o dun ɛri kɔnɔ joli tile kɔnɔ u bɛ joli dun tile 3 bɔgɔsiri i ye tubabukan in mɛn wa segin a kan tuguni le paiement des dépenses de souveraineté indûment accordé au président du conseil d'administration pour 2 missions de 3 jours seulement 34 700 millions de francs CFA. Frais de mission bɔgɔsiri i k'a dɔn a délégué u nana frais de mission dɔ karaba ko o nana di k'o dira premier ministre ka nɔfɛmaa dɔw ma bɔgɔsiri k'o wari bɔra AGFO la miliyɔn 10 ani 2 CFA wari bɔgɔsiri o bɛ kɛ kɛcogo jumɛn na aw ma ɲininka wari la a ma wari di maa ma o k'i bɔ yen a fɔra ko wari dɔ ka sara radio ni télé la wari tɛ mu dama o kun kan ka miliyɔn 90 ani miliyɔn 2 de sɔrɔ ani 100,000 o wari ma d'u ma taara mini jɔnbele i ka wari bɛ yen a ka taa ɲina AGFO la jɔnbele sɛgɛn min bɛ ORTM na gɛlɛya min bɛ yen nin bɛ se ka dɔ ɲa nin bɛ dɔ ɲa na i ka 92 millions 500 bɛ yen a ɲini dɛ bɔgɔsiri a ko sugubulo dɔw taara ka di t'a la wa ayi ko radio ni télé radio ni télé i b'a sɔrɔ o bɛɛ b'a la kɛ nka ORTM dama niyɔrɔ kun ye miliyɔn 92 ni 2 ye u ye sugubulo ta k'a di bɔgɔsiri k'a dɔn sugubulo tali k'a di jateminɛ de b'o la sariya de b'o la a k'o fana k'i bɔ yen bɔgɔsiri b'a ye k'a fɔ min ye wulikajɔ dɔ ye u k'u ye minan dɔ san miliyɔn 14 minan tɛ yen bɔgɔsiri k'a dɔn hali n'a sɔrɔ minan bɛ yen minan sanna prix min na bɔgɔsiri ko o ye nkalon de ye sabula o dama tɛmɛnen bɛ fo k'a fɔ k'a to ten o k'i bɔ yen bɔgɔsiri k'a dɔn rapport minnu kan ka kɛ nin bɛɛ lajɛlen taara sa ka taa di i k'a dɔn pôle économique ma programme min bɛ yen o kɛlen bɛ k'a ɲɛ bilen bɔ bi koyi bɔgɔsiri sabula o yɛrɛ nana kunnafoni jɛnsɛn sa compteur de cour suprême bɔgɔsiri k'a dɔn ɲininkali tɔ laban ka taa kɛ yen sabula nin ko in fanga bonyana ka se dangan min ma bɔgɔsiri ni ninnu ma jɔ k'u fa maafa gende yɛrɛ de la bɔgɔsiri nin tɛ mɔnɛ bɔ tension ni jabɛti b'u fa nin ye kɔlɔkɔlɔ ja ye bɔgɔsiri i b'a dɔn u yɛrɛ de laban na sa ni ka bilabila ɲɔgɔn na sabula fukɔrɔden yala o ti ɲɛ a la o a tilacogo de ma ɲɛ dɔw b'a fɔ ne de ni nin ka kan e de ni nin ka kan bɔgɔsiri ko o yɛrɛ damanda o nana nkalon min da kɛnɛ kan Ala de b'o dɔn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le sofu kɔnɔ a ka bi bɔli la le soft karamɔgɔ dama tun an bɛ u fo ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko Mali tribune Mali tribune Asitan Kone baraminɛ kalanden don nin y'a ka fasiri ye a ko min ye Bamakɔ jinɔgɔ ko kuma k'an k'an da don a la dɛ ni wulila bi Bamakɔ min y'an ka sigidaw ye o lakanani n'o saniya n'o bɛɛ zɛya jɔn ko Ala k'a bɛ ɲini ka kɛ dalafɔ ye bawo sigida dɔw bɛ n'o ye kin dɔw ye jɔn ko Ala o sigi o ka gɛlɛn kosɛbɛ a ye misali ta Falajɛ Sokɔrɔ kan Falajɛ Sema ani Falajɛ Sokura fo ka taa se Ɲamakɔrɔ ma ji minnu bɛ kolongolo ka folofolo ni bɔlɔ ninnu kɔnɔna na i ye yen de i ye yen de Falajɛ Sokura i ma nafaji ye i ma dumanzana ye la hawla
min ye jinɔgɔ ye donc ala min ye zan ko an bɛ samiyɛ min na nin ye samiyɛji o nana tɔ ni ka a tɔ kɛ berebila ye bawo min ye jinɔgɔ an bɛ tile ka pan o sanfɛ n'i ma jange pantɔla yɛrɛ dɔ kunna i sen bɛ taa coron dɔ wɛrɛ la o kɔni kɛ bɛ sababu ye sa min anw ka banamisɛn caman bɛ yen olu an b'o sɔrɔ an ka kinw kɔnɔna na ka taa sɔrɔ an m'a laɲini nka anw yɛrɛ taabolo de bɛ kɛ sababu ye ni k'a las'an ma walima an sigiɲɔgɔnw n'i y'a ta k'a lajɛ bamakɔ min ye faaba ye a n'a a nɔfɛ kin ninnu minnu bɛ bamakɔ dafɛlaw la jɔn ko ala ko wulikajɔ kan ka sabati ministère de l'environnement de l'assainissement nin kɔni kan ka k'a ka kɛlɛkɛbere ye jinɔgɔ minnu b'a la ka folofolo an ka bɔlɔnkɔnɔnaw na a ka dabila bawo min n'i ye so san min ye taabolo ani hakilina minnu bɛ don i kɔrɔ n'i kan ka taama n'o ye o de ye i kan ka jinɔgɔ dingɛ sigi i ka so kɔnɔna na k'o dilan walasa n'a fara i na maaw wele n'o y'a samalikɛlaw olu nana a sama cogo min na a ji a kana woyo ni ka maaw tɔɔrɔ nka dɔw kɛn bɛ k'u ka jinɔgɔ yɛrɛ a sira yɛrɛ de bɔ ka bila karew kɔnɔna na maaninfinw bɛ taama na samiyɛji min fana bɛ yen ni samiyɛji binna san mana na i b'a ye k'a fɔ a bɛ ɲaami o ji bilenman bɛ ɲaami jinɔgɔ ninnu na k'a ko tɔ bɛɛ lajɛlen nɔɔni ka taa fɛ min ye moriba sangare ye chef service assainissement et contrôle de pollution et nuisance ale ye o baara kɛbaa ye sigida 6nan kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ n'i ye nin taabolo caman sɛgɛsɛgɛ min ye dɛsɛ ye ani kɔli o de bɛ nana caman ye bawo min ye nin dingɛ lahawta ninnu seli ye i ka du kɔnɔna na a sɔngɔ nɔgɔma k'a bɛ daminɛ 30,000 la 150,000 francs CFA n'o tɛ maa min kunna don yalima n'i ko k'o baara boloda ko yalima k'a ma kɛ gɛlɛya ye wa min ye mairies ye olu de kan ka wulikajɔ kɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn ɲini o yɔrɔ la n'an ko ma ko partenaires techniques financiers olu bɛ se ka an dɛmɛ cogo min na min ye nin taabolo ninnu ye a gɛlɛya o ka se ka basi n'o tɛ n'i ye 150,000 francs fɔ maa ye o ye dugukolo magama ye n'a taara bɛn farama yɔrɔ ma dun i y'a dɔn ko baara k'a bɛ gɛlɛya a kɛbaaw bolo nin bɛɛ lajɛlen b'a jira k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen k'an taabolo yɛlɛma min ye jinɔgɔw lawoyoli an ka bɔlɔnfurancɛw kɔnɔna na o ka dabila min bɛ kɛ sababu ye anw yɛrɛ ka kɛnɛya a ka se ka jiidi nin kosɛbɛ sɛbɛn y'a salo ka bɔ mali tribune kɔnɔna na Astan Kone baraminɛkalanden Batiriki ni sɛ ye boji sari kan ka na di ma kɔrɔ sabula n'i taara siyɔrɔ la i b'a dɔn k'a fɔ o y'ale kɛcogo ye i bɛ fɛn fɔ bilen Batiriki nin ji nɔgɔ ko min n'i bɔra k'a fɔ Batiriki MINUSMA carré jan kelen ka bɔ Kulukɔrɔ goudron na n'i bɔra Ami Koyita ka da fɛ k'a raye tigɛ ka taa i numan fɛ carré jan kelen dɔ bɛ yen min bɛ tɛmɛ MINUSMA fɛ Soterko magasin Soterko ma yɔrɔ feere k'a kɛ magasin o carré Batiriki Makari ko da don n ko kun bɛ hali goudron in yɛrɛ n t'a dɔn n'u y'a dilan sabari fɔ mana ka bɔ a fɛ o kɔni kun kɛn bɛ dingɛ di a ma se goudron ma u ye faraw ta k'u fili a kɔrɔ o carré nin dɛ Batiriki o de bɛ ne kamana guwa c'est à dire o carré a bɛɛ magasin de stock magasin commerçant ba ka magasin de bɛ a fɔ ko kelen transitaire u bɛ taa mɔgɔw ka minɛn de donni ka bɔ Abidjan ni fɛnw na olu ka magasin de stock bɛ yen Batiriki wali camion de louer d'u fɛ camion de b'i da kɛrɛ kan a dingɛ kɔnɔ ka dɛsɛ maa kelen to ninnu na min sera ka sira in dilan hali ka bɔgɔbele bol'a kan a gɛlɛya la wa u yɛrɛ V8 ni V8 ni V10 ni V6 b'u bolo u b'u kari bɔgɔji in na ka t'u ka bureau kɔnɔ awɔ Bandu Dabaka carré Buguba sisan kɔni promotion daminɛna an ka taa ayiwa Dabaka carré cogo di Dabaka carré bɛ yen o ye Dabaka carré ye kɛ bɛ na taa mun misali ta ye e kan k'o dilan o mobili belebele dɔ tɛ nin e yɛrɛ bolo wa ne b'o dilan e t'a dilan cogo di kabini ala da tɛ jamana in den ye wa kabini ala da i delila ka jeli ye ka sira dilan o tuma ni fɛn dira jeli ma mun na jeli tɛ ban fɛn bɛ jeli kun wa fɛn tɛ jeli bolo carré daminɛ na filɛ yɔrɔ min na bi ne maa dɔw bila carré daminɛ na lamɛnbani ko alhamdulilayi carré daminɛ na Berthe bɛ yen i m'a mɔgɔ tɔgɔ fɔ Berthe bɛ yen ale kan k'a ka yɔrɔnin dilan n'i bɔra ka se Salifu tourneur Salifu ka yɔrɔ la o kan k'o dilan ka bɔ tourneur Salifu ka yɔrɔ la ka taa ɲɛfɛ dɔɔnin Abu Kulubali kan k'a ka yɔrɔ dilan ka Daba Tunkara ka yɔrɔ dilan qui dit mieux a wari b'i kunna carré in dilan Dabaka carré a dilan a kana kɛ tɔgɔ fu ye ta dalen b'i la c'est pas bon cɛ kelen bɛ yen Monsieur Ba a tun bɛ baara kɛ Sotelma na a tɛ kuma a fana bɛ se ka carré in dilan i b'a sɔrɔ wari tɛ yen sisan wari bɛ yen
Basiriki waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan o bɛ bɛn an ma yan jagokɛlabaw sɔrɔ kɛ bosobaw maa o maa b'a fɛ i tɔgɔ ka don a taama na ka bɔ Hayidara Kayɔrɔ la ka taa 26 mars la a waajuli don i k'a dɔn i bɛ se ka weleli kɛ radio jɛkafɔ la 20 24 76 29 ni min bɛ kɛ o bi f'i ye walima i ka Usaz Baarɛ wele walima i ka Daba Tunkara wele i k'a dɔn min ni min kan ka kɛ o ɲɛ na f'i ye sabula dingɛ da ka dɔgɔ ɲina dingɛ da ka dɔgɔ dingɛ a da bɛ bonya ala ma kɛra Boubacar n'anw wulila sisan 21h30 Burapele bɛ segin ka na kumaso kɔnɔ min ye ntɛnɛndon ye ni ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ ka sɛbɛnkɔrɔw bi bɔ an bɛ kɛnɛ ka k'olu lakali Ahmed Jakite k'an jaw ta k'o yɛrɛkɛ ale tun b'o la min ye kumakan ye o ka se ka jɛnsɛn k'a ci ka taa diɲɛ fan bɛɛ fɛ Tijani Hami ka se k'an kumakan sɔrɔ k'a to Libreville i k'a dɔn dɛngɛniya bɛ Gibson Control bolo Jibi baara ɲɛna wa sala